An filɛbagaw an'a lamɛnbagaw cɛ an'a muso denmisɛn ani mabakɔrɔ aw bɛɛ lajɛlen aw ni ɲankuma. Bi ye alamisa ye tubabukalo tile 2 n'o ye novembre ye san 2023. Aw ka kunnafoniw kɛnɛ nin y'o sigitɔ ye. An sɔgɔlen no bi min ye Majura TV maaw an b'o olu fo k'u waleɲuman dɔn Tubakaw fɛ yen. Mamari Kulibali ale ye directeur de programme radio Bosofala FM la 94.0 o bɛ Boso Negalakaw fɛ yen. Bamakɔ kɔnɔna na yan Excellence FM Sɛbɛninkɔrɔ olu fana kɛlen don k'an ta direct la 99.1 ani maa minnu bɛ yen ni olu bɛ an ka kunnafoniw ta k'a jɛnsɛn fan bɛɛ lajɛlen fɛ k'aw bɛɛ lajɛlen fo k'aw waleɲuman dɔn. Bi ye alamisa ye an bɛ bɛɛ fo. Baara mun bɛ senna bi Kidali mara la an ka finitigiw y'a yira k'a fɔ ko min ye u ka labɛnw ye olu kɔni bɛɛ lajɛlen sabatilen don. Hali n'o y'a sɔrɔ nin waati in na bamaciwale kɛbaa minnu bɛ kan kɔnɔna in na olu fana bɛ yen. Don nataw la a bɛ sɔn ka gɛlɛya kosɛbɛ Kidali kɔnɔna na sabula labɛn min kɛlen don n'Ala sɔnna ma yanni kari cɛ an ye kibaruya minnu sɔrɔ finitigiw kɔni u na se ka wuli ka jɔ kɛ yaasa MINUSMA y'i senfa cogo min na ka kan min lankolon to yen u bɛ se ka o tigiya kɛ cogo min na. Nka nin waati in kɔni na Kidali mankan tɛ yen fɔlɔ bɛɛ lajɛlen bɛ k'i ka jateminɛw n'i ka labɛnw sabati fan bɛɛ lajɛlen fɛ yaasa wulikajɔ in a mana kɛ a ko a bɛ se ka lakali cogo min na ka ɲɛ ani fana min ye an ka finitigiw ye olu ka labɛnw cogoyaw fana fɛ o b'a yira k'a fɔ ko bi ko min ye Kidali kɔnɔna na ye ɲɛw bɛɛ lajɛlen jɔlen don ale la waati ni heure nataw la sabula ta bɛ se ka kari forobamugu la ye waati bɛɛ lajɛlen na. Denmisɛnnin lakaw y'a yira k'a fɔ Kidali kɔnɔna na olu sigilen don bi ka Mali finitigiw kɔnɔ sabula lafiya ani maaw n'u ka taa ni ka segu bɛ se ka nɔgɔya cogo min kabini ANEFIS kɔni minɛna maa minnu bɛ bɔ Kidali ka taa Gawo y'a yira k'a fɔ ko sira ka ɲi lakana b'a a kan bingali tɛ kɛ o bɛ se ka sinsin cogo min o ye finitigiw fulu ka se ka Kidali kɔnɔna sɔrɔ o de la sifin caman bɛ Kidali dugu kɔnɔ bi olu kɔni kɛlen don ka Mali drapeau san ani ka labɛnw bɛɛ lajɛlen sabati fan caman fɛ yaasa finitigiw mana na don cogo min na u senkɔrɔma dondoli baaraw olu bɛ se ka kɛ cogo min maa minnu tun bɛ kan masuruna na a yira k'a fɔ ko maa caman tun taara minɛn dɔw ta kan kɔnɔna na ye a magoɲɛ foyi t'u ye u kɛlen don k'olu kɔni bɔ bi ka t'olu fili Kidali dugu kɔnɔnaw la sabula minɛn minnu don MINUSMA t'a to a y'a caman tiɲɛ wa mun bɛ fana n'u maaw y'o ta ka taa n'a ye u ka du kɔnɔ u yɛrɛ y'a ye k'a fɔ ko nafa tɛna na kɛ u la a tɛ se ka mago foyi ɲɛ u ye a mɔbili dɔw yɛrɛ tɛ se ka bɔ hali u nɔ na. Kibaruyaw y'a yira k'a fɔ ko min ye Mali ye ale ka conseil des ministres tɛmɛnen kɔfɛ dɔgɔkun tɛmɛnen na a y'a yira k'a fɔ ko denmisɛnnin caman bɛ bi u bɛ ka t'olu jagoya ta ka t'u don bamaciwale kɛbaaw olu ka kuluw kɔnɔna na waleya in a bɛ ka kɛ fana Segu mara ale ni Mopti mara fana na sabula a yira k'a fɔ ko min ye ninjugawale ni bamaciwale kɛbaaw ye u kɔni bɛ taa maaw de ta min ye dun tulomaw ye maa minnu bɛ yen ni olu senna ka teli n'olu farikolo ka ɲi u kan kosɛbɛ u bɛ t'olu ta dugu la jagoya la ko k'olu kɛ kɛlɛkɛdenw ye nka minnu b'a la n'olu si ma san 18 sɔrɔ ko o de ka ca kosɛbɛ u bɛ k'olu jagoya ta funga ko ale tun ye kunnafoni di kɛ k'a fɔ bɛɛ lajɛlen ɲɛna ka conseil des ministres tɛmɛnen na nin y'a dɔgɔkun kelen ye ko waleya in k'a bɛ ka kɛ tiɲɛ yɛrɛ la duguladenw caman y'a yira k'a fɔ ko degun b'u kan nin waati in na kuma tɛ Segu ale ni Mopti marabolo kɔnɔna na kunungo conseil des ministres la minisiri so min ɲɛsinnen don wolomasiri tabaw ka ko ma o y'a yira k'a fɔ ko min ye général de brigade Keba Sangare n'ale tun ye Buguni gouverneur ye ko o taara ka kɛ chef d'état-major général adjoint ye o b'a yira k'a fɔ ko Umar Jara ni ale ye wolomasiri tabaw ka daga ɲɛmaa ye danga min b'a ale la bi o ye général Keba Sangare ye n'ale tun bɛ Buguni gouverneuriat la maa min bilara Keba nɔ na Buguni gouverneuriat la sa o kɛra général de brigade Ousmane Wele ye ale fana ye maa mafalenba ye an ka finitigiw ka gun kɔnɔna na bi nin waleya min kɛlen filɛ nin ye ka Keba ta ka ale kɛ chef d'état-major général adjoint ye o b'a yira k'a fɔ ko Mali ale kɔni bɛna kɛlɛ de boloda sabula Keba ye maa min ye ale ka fɛɛrɛw n'a ka baara olu bɛ tali kɛ kɛlɛ a tigɛw ɲumanw de la latigɛ minnu bɛ se ka kɛ kɛnɛ kan yɛrɛ ka wuli ka jɔ sabati ka se ka maaw ninkura fiyɛ u la ko Keba ale ye o maa ye a sugandili ko b'a yira k'a fɔ ko armée ko a b'a kɛlɛkɛ bolo kan nin waati in na. Bamaciwale kɛbaa kɔrɔ jɛkulu mɔgɔ dɔ n'o o ye Musa Ashuratumani ye bi n'ale kɛlen don ka gɛrɛ fanga la kosɛbɛ ale tun bɛ Faransi jabaranin dɔ kan kunungo a ye kibaruya di kɛ a y'a yira k'a fɔ ko maa si tɛ Faransikaw u ka jamanadenw juguyala Mali kɔnɔna na yan ko wa fana ko maliyɛn fosi fana tɛ bi n'o bɛ degun ta ka ɲɛsin Faransikaw ma
ko nga hakilina ni fɛla min bɛ Mali la bi o ye Mali den bɛɛ lajɛlen ka fara ɲɔgɔn kan ka Mali kelen sɔrɔ Mali min tɛ se ka tila fiyewu. Musa Aga Ashiratumani y'a da don kuma caman na kuma min bɛna ni bɛn ni lafiya ni sabati ye a y'a yira fana k'a fɔ olu ka wuli ka jɔ MENACA kɔnɔna na ani Mali finitigiw kɛrɛfɛla la k'o tɛ ka ɲɛ dɔ fɛ yaasa duguladenw bɛ se ka lafiya cogo min ko maa man k'i to ko la nin waati in na kuma tɛ bi bɛɛ lajɛlen kɛlen don k'i bolo di ɲɔgɔn ma yaasa furancɛla fanga bɛ se ka kun cɛ cogo min ka taa kalata sanuman na k'o tɛ maaw farafara waati ye o de la ale ka jɛkulu maaw n'o ye MSA ye n'olu dagayɔrɔ bɛnnen don MENACA kɔnɔna ma olu kɔni y'u fara Mali finitigiw kan baaraba minnu bɛ sen na a n'a dɛmɛbaga jɛkulu k'olu kɛ ɲɔgɔn fɛ wa u kelen tɛ u y'a yira fana k'a fɔ ko gaca o fana bɛ nin ko in na Musa Aga Ashiratumani kɔni y'a yira Faransikaw la k'u k'a bila u kunna u ka jamana n'anw ka jamana tɛ kɛlɛ la nka min ye ɲɛmaaw ye politiki kunna olu hakilinaw de tɛ ka ɲɔgɔn ye n'o tɛ ko Faransi ka juguya kelen kisɛ kelen tɛ maliyɛn kelen na wa ko Faransi ka fɛn caman bɛ Mali kɔnɔna yan bi damankarw la maa ma se u ma wa Faransɛ minnu fana bɛ Mali kɔnɔ k'olu fana bɛ ka baara kɛ hɛrɛ ale ni baden na Maliden 146 o de nana ka bɔ Libikaw fɛ yen musolakaw olu ye 9 ye min ye denmisɛnninw ye olu ye 11 ye a tɔw olu ye sifinw ye a yɛrɛ k'a fɔ ko minisiri bɛ malidenw kunna minisiri min sigilen don maliden minnu bɛ kɔ kan olu ka ko la olu de ye nin nali kɛ sabula kuma ni kuma u ni diɲɛ seleke naani jɛkulu bɛ n'o ye OIM u ka bolodi ɲɔgɔnma kɔnɔna na u bɛ ɲininkali kɛ n'o y'a sɔrɔ maa minnu bɛ fɛ k'u degunnen don Libi jamanaw la u bɛ se ka na cogo min na u bɛ labɛn kɛ ka pankuru ɲini ka na n'u ye maa 146 min nalen filɛ nin ye jamana ale b'a mago d'u la dɔgɔkun kɔnɔna na yanni u ka se ka u ka sigiyɔrɔw n'u bɔyɔrɔw n'u ka duguladenw bɛɛ lajɛlen kunnafoniw sɔrɔ Kuluba faama sigiyɔrɔ la maa minnu bɛ yen n'olu ye finitigiw ye n'u denw n'u fatura k'u ka denmisɛnninw to olu tɔgɔla kɛnɛ o sigira Asimi Goyita fɛ nin y'a ta ko sabanan ye baara in kɛkun ye min ye nin falatɔ ninnu ye olu bɛ se ka u ɲɛji cɛ cogo min jamana kɔni jɔlen don n'u ye k'u ka kalan kɛ fo ka taa u si se san 18 ma min ye baarako ta min ye kalanko ta nasira fɛ baloko ta nasira fɛ fɛrɛbɛko ta nasira fɛ finitigi fɛn fɛn binna ale olu kɔni denw bɛ a la u y'a yira k'a fɔ fana ko min ye finitigi bɛɛ don maa ma bɔ maa la a ko kɔnɔna na jamanakuntigi kɔni y'a yira k'a fɔ ko nin waleya in ka sinsin kosɛbɛ sabula ale nana sɔrɔ a kɛnɛ in sigilen don El Hadji Ibrahim Boubacar Keita fɛ o ka fanga waati la kurantigɛ o degun sɛbɛn minnu bɛ yen n'olu bɛ kɛ ka baara kɛ an ka jamana kɔnɔ fo ka taa se jamana kibaruya wɛrɛ ma M5 RFP ale ni Sogɛli Kokala Mayiga ye ɲɔgɔn ye Sogɛli y'i da don kuranko gɛlɛya la k'a ɲɛf'u ɲɛna fɛɛrɛ min tigɛlen don gouvernement fɛ baara minnu kan ka kɛ don nataw la yaasa kurantigɛ bɛ se ka dɔgɔya cogo min M5 RFP mɔgɔw ka ɲininkali ye tali kɛ sɛbɛn minnu fana bɛ kɛ yaasa maaw ka se ka taa concours kɛyɔrɔ la olu bɛ sɔrɔ cogo di ɲɛfɔli kɛra nin bɛɛ lajɛlen na fanga ɲɛmaa fɛ a y'a ɲini u fɛ u k'u bolo di ɲɔgɔn ma yaasa bi Mali bɛ degun min kɔnɔna na furancɛla fanga bɛ se ka senkɔrɔma don cogo min Sogɛli ni M5 RFP maaw ka ɲɔgɔn ye kɔfɛ kabilatigi wɛrɛw a n'olu fana ye ɲɔgɔn ye fo ka taa se maaw ma maa minnu bɛ yen bi ni olu kɛlen don ka baaraw boloda an ka jamana kɔnɔ n'u bɛ fɛ ka yiriwaliw kɛ u bɛɛ lajɛlen kɛra min ye primature la n'o ye faama Sogɛli ka sigiyɔrɔ ye kunu EJ maaw olu ye kalansen sigi sen kan EJ ale de ye jɛkulu ye min kan ka kalata kɛ an ka jamana kɔnɔna na u y'a yira k'a fɔ ko ni kalansen min sigira sen kan kunungo n'o ye tubabukalo tile fɔlɔ ye k'a bɛ taa kuncɛ tubabukalo in tile 15 n'o ye novembre kalo in ye a kɛkun ye min ye EJ maaw yɛrɛ baara minnu bɛ u bolo u ka se ka olu ɲɛdɔn baara minnu kan ka kɛ u fɛ kalata kan ka kɛ cogo min na jɔyɔrɔ minnu bɛ u bɛɛ lajɛlen bolo min ye Brema Fɔnba ye ale tun bɛ ko in kɛnɛ kan Nana Sanu n'a bɛ Kaninakaw ka sigi la ale min yɛrɛ y'u ka commissaire ale fana tun b'a kɛnɛ kan jɛrɛ in senfɛ EJ ɲɛma n'o ye maître Musafa Sise ye a y'a yira k'a fɔ ko olu kɔni bɛ danaya olu bɛ kan min fɔ mɔgɔw ye o ye k'a fɔ kalata sanuman kalata jɛlenw kalata minnu bɛna Mali la na Maliya kɔnɔna na k'u bɛ k'o labɛnw de kɛ o de la bi u ka maa minnu bɛ yen ni olu kan ka kalan kɛ n'u kan ka dege baara kɛcogo la u y'o de sigi sen kan maître Musafa Sise y'a yira a ka kuma kɔnɔna na k'u ye sɛbɛn kɛrɛnkɛrɛnnen dilan sɛbɛn min na to EJ baarakɛla minnu bɛ yen u bɛɛ lajɛlen bɛ se ka u ka tata sɔrɔ la cogo min na sabula EJ yɛrɛ ye maa 7,000 ani 100 o de b'u bolo Mali fan 14 bɛɛ lajɛlen fɛ hakilina kelen kuntilenna kelen baara kɛcogo ɲuman yaasa u bɛ se ka kɛ cogo min na maître Musafa Sise a y'a da don nin bɛɛ lajɛlen na ka ninnu bɛɛ lajɛlen fɛsɛfɛsɛya u yɛrɛ ka jɔyɔrɔ ko kalata hukumu kɔnɔna na kalata kan ka kɛ cogoya min na ani jamana ɲɛmaaw bɛ ka dɛmɛ min ta ka ɲɛsin u ma kalata ko hukumu kɔnɔna na min ye EJ ɲɛmaaba ye a ko ko olu bɛɛ lajɛlen na faranfasiya yaasa maa si kana taa don maa si ka baara la sɔrɔdasiw dɛmɛliko hukumu kɔnɔna na société min bɛ yen n'u b'a fɔ ma ko Sodima n'a ɲɛmaaba ye Mama Suraka Ɲagadu ye olu ye miliyɔn 50 ta ka di Mali finitigiw ma min ye baara in ye a kɛra chef d'état major général ale ka yamaruya kɔnɔna n'o ye général de division Umar Barou Jara ye
kunungo u ye musaka in di chèque do min ye Mama Suraka yɛrɛ ale de bolo y'a di général de division Umar Baru Jara ma ko k'a kɛ ka finitigiw dɛmɛ ka kɔn min ye sodima ye ale n'a ka PDG cɛ Seydou Kane n'ale ye maliyɛn ye kɔ kan ale fana ye sefa wari miliyɔn 50 di dɛmɛw fana bɛ ka labɛn jamanadenw fɛ yaasa u bɛ se ka faso dɛmɛ cogo min na kunungo kalo tile fɔlɔ a yɛrɛ k'a fɔ ko min ye an ka minisiri kɔrɔ Umar Jara ye ale k'i sen bɔ a kɔnɔ ka taa Kokunkaw fɛ yen Kokun ale bɛ Baginda mara la a yɛrɛ ka taa fɔ ko gɛlɛya minnu b'olu kan anu bɛ se ka masala cogo min cɛw ni musow ni denmisɛnw Kokun olu kɔni y'a yira k'a fɔ ko a nali diyar'olu ye kosɛbɛ min ye dugu in kɔni ye Dumanzana a b'o de kɛrɛfɛla la kilomɛtiri 80 o de b'a ni Bamakɔ cɛ min ye sigida in ye a yira k'a fɔ ko dugu 6 olu de kɔni faralen ɲɔgɔn kan yaasa ka kɛ centre communautaire kelen ye min ni maternité t'u bolo u ye laɲini caman fɔ minisiri kɔrɔ ye n'o ye Umar Jara ye a yɛrɛ kɔni y'a yira k'a fɔ ko kuma kan ka se yɔrɔ min na a n'a lase o yɔrɔ la dungo juguya ni yuruguyurugu kɛlɛli hukumu kɔnɔna na vérificateur ko ale ka wulikajɔ senfɛ mairie de district kɔnɔ k'a ye sɛgɛsɛgɛli kɛ k'a fɔ ko musaka minnu kun dira ko ka ɲaman cɛ Bamakɔ kɔnɔna na k'a daminɛ san 2019 san 2021 ko o musaka mun tununa ye ko o bɛ bɛn sefa wari miliyari 5 ani miliyɔn 698 ko o de tununen no bi mairie du district ale kɔnɔna ka kɛ ni ɲamaw cɛli ye k'a daminɛ san 2019 ka na se san 2012 ma Aki ale wuli ka jɔ kɛ k'a yira k'a fɔ ko arajo minnu bɛ n'olu tɛ ka hakɛw dafa ko olu ka datugu Bafulabekaw fɛ an y'a ye k'a fɔ arajo 6 datugura min ye télévision so ni arajo so ye sɛbɛn bɛ maa minnu bolo n'u a tɛmɛna san caman kan n'u ma se ka a lawaleya olu bɛna datugu maa minnu fana ye sɛbɛnw sɔrɔ Aki tɔgɔ la k'u ka arajo dayɛlɛ n'u ka arajo sigilen no sen kan u kan ka musaka minnu sara Aki ye o fana kumaw bɛ sen na Aki y'a yira k'a fɔ ko a tun ye waati di u ma u bɛ se ka sarali ninnu kɛ cogo min na nka caman ma se ka o sɔrɔ o de la Iritel ɲɛmaa n'o ye Mamudu Bokum ale kɔni y'a ka nisɔngoya yira kosɛbɛ ko sabula Aki ye min kɛ nin olu ma jɛn n'a ye bi u ma jɛn n'a ye sini k'a bɛna na ni gɛlɛyaw ye sabula arajow olu jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ an ka sigidaw la nka Aki y'a yira k'a fɔ ale ye fɛɛrɛ ni dabali minnu tigɛ o kɛkun ye a yɛrɛ bɛ se ka baaraw kɛ cogo min na sariya kisɛ minnu b'a bolo olu bɛ se ka don bɛrɛ la cogo min na kamiyɔnba dɔ o bɔra Kitakaw fɛ yen k'a b'i kunda Bamakɔ kan Zerenta kamiyɔnba de don ale kɔni taar'i da kɛrɛ kan maa 2 o de nin tora a ko in kɔnɔna na min ye maa 2 wɛrɛw ye olu joginna a yirala k'a fɔ ko maa minnu kɔni joginna nin ko in na sa ko Zeren kɔni ale ni kamiyɔn ni olu kɔni bɛɛ lajɛlen nɔɔni na ɲɔgɔn na a kɔfɛ yan fan fɛ chauffeur ale ni passager wɛrɛw ko olu tun bɛ cabine kɔnɔ olu de joginna nka min ye maa minnu kɔni tun bɛ Zeren cɛma ye ani kamiyɔn kɔfɛla la kɔni ko olu de kɔni nin tora nin ko in na sɛgɛsɛgɛli ko o bilalen no sen kan yaasa ka ko in sɛgɛsɛgɛ k'a dɔn a ko kɛra cogo min na Covid ko ta nasira la an ka jamana kɔnɔ ko kabini Covid nana maa 33 ani 150 ɲɔgɔnna ko o de ye a sɔrɔ an ka jamana kɔnɔna na furakɛliw bɛ sen na kunungo fana gouvernement ka conseil de ministre senfɛ ministre min bɛ kɛnɛya ko kunna ale ye kunnafoni ko bana kura dɔ fana bɔlen don o fɛɛrɛ n'o dabaliw kan ka kɛ cogo min na yaasa u ka se ka kunbɛn a y'o lakali jamana ɲɛmaa y'a ɲini a fɛ ko u ka fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen tigɛ yaasa min ye bana ye n'u b'a fɔ ma ko dengue tubabukan na a bɛ se ka kunbɛn cogo min na k'a sɔrɔ a ma degun lase an ka jamana kɔnɔ kibaruya telima minnu n'an y'olu sɔrɔ sɔgɔmada in na ka da Outlook kan o de ye nin ye arajo minnu sɔgɔlen don an na sa an b'o olu fo Bosofalakaw fɛ la voix de Bosofala nɛgɛlakaw fɛ an b'olu fo 94.0 min ye Bamakɔ kɔnɔna na yan nɔ k'an sɔrɔ fan bɛɛ lajɛlen fɛ 99.1 o ye arajo FM excellence ye Seri Jara n'ale tun bɛ baara kɛ renouveau la ale ka arajo so don k'aw bɛɛ lajɛlen fo Tuba FM maaw olu fana fo min ye Majura TV ye k'olu fana fo k'u waleɲuman dɔn n'Ala sɔnna a ma su in na débat politique kɛnɛ bɛ sigi nka yan'o cɛ fana nɛgɛ kanɲɛ 18 mana se ni courant ma tigɛ dɛ an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ n'a Ala n'a kira sɔnna a ma Ala ka tile hɛrɛ caya Ala ka sababu ɲuman k'an ye Ala ka garizigɛw foni Ala k'an ka jamana kisi Ala k'an ka jamana tanga